me kurane aya ina. Naam. Waritigi koro bine. Naam. Mami be ko wari pumba kumme aka nafolo tiɲɛna. Naam. Walima garizigɛ ɲinina. Mami bi fɛ Ala k'i garizigɛ dayɛlɛ ka nafolo di ma teliya la. Naam. Nin kurane aya in de b'a kɛ. Moriw b'a fɔ a ma ko awa man kana mayitan fa ahayaynahu waj'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi. Naam. I bɛ jɔ ye. I bɛ nin kurane aya in sɛbɛn siɲɛ 7. Naam. I b'a nasi bɔ. I bɛ babɛlɛ 7 ɲini. Naam. Ani yiri bin ka wuli. Naam. Yiri min bɛ yen k'a binna. Naam. A binnen tilala ka bulu bɔ ka ɲɛnamaya. Naam. I b'o yiri bulu kuru 7 ɲini. Naam. I bɛna ni babɛlɛ 7 kɛ daga la. N'i y'a kɛ daga la i bɛ ji k'a kan k'a datugu. Naam. I bɛ gabakuru 2 sigi. Naam. Ni ka jelekisɛ kɛ a 3nan ye. K'o k'a gabakuru 3nan ye. Naam. I bɛ tasuma don a kɔrɔ. Naam. N'a mɔna. Naam. I b'o furaji siɲɛnɛ k'a kɛ minan dɔ kɔnɔ. Walima filen dɔ kɔnɔ. Naam. I bɛ sɔrɔ ka nin kurane aya in nasi dɔɔni kɛ a la. Naam. I b'i ko n'a ye su 7. Naam. A nasi tɔ. Naam. I bɛ arahamani parfum ɲini. Naam. I b'o ko la i bɛ to k'o mun i fari la. Wallahi billahi nkal na setigi Ala la. Naam. Maa o maa ye nin kɛ a kɛcogo la. Naam. Ala bi garizigɛ dɔ d'i ma i yɛrɛ kun sigilen tɛ ni min ye. Waritigi kɔrɔ binnen mɔgɔ min bɛ yen ko wari tiɲɛna a bolo. N'a tigi ye nin kɛ a bɛna wari dɔ sɔrɔ a bɛna nafolo dɔ sɔrɔ. Kabi Ala y'a da a ma deli ka min ɲɔgɔnna minɛ. Tiɲɛ. Nin ye wulibali de ye dɛ. N'i ye nin kɛ a bɛ kɛ. Ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma. Nin ye kuranɛ jɛlen di. C'est-à-dire ne bɛ min fɔ an lamɛnbaaw ye dɔrɔn. Mɔgɔw ka segin kuranɛ ma ka baara kɛ ni Ala ka kuranɛ ye. Diɲɛ fɛn bɛɛ de bɛ kuranɛ kɔnɔ. Diɲɛ sɔrɔ cogo a bɛ Ala ka kuranɛ kɔnɔ. I y'a faamuya. N'i bɛ fɛ ka lahara sɔrɔ a bɛ Ala ka kuranɛ kɔnɔ. O tuma mɔgɔ min bɛ yen nafolo ɲinina e bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ a caman k'a dada ɲɔgɔn kan. Iza wakati do dɛ. N y'a gido d'i ma kuranɛ kɔnɔ. Cɛ o cɛ ye iza wakati baara kɛ. Bilahi Ala bɛ nafolo d'a tigi ma. Iza wakati. Ale baara an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000. Nka a saraka ye sɛ jɛma den 3 ye. I b'i ka wari tilancɛ 15,000 de ci fɔlɔ. An'i ka sɛ sɔngɔ. I y'a faamuya baara in ye 30,000 de ye. Nka i b'i ka wari tilancɛ 15,000 sara. An'i ka sɛ den 3 sɔngɔ. An bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ. I yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn an ye baara kɛ a jaabi la. O tuma i b'i ka wari tɔ sara. Iza wakati baara bɛ kɛ nin cogoya la. Baara min don a ka teli nafolo ko fɛ o ye teliya dan ye. Maa caman de bɛ yen bi minnu bɛ don dajugu fɛ ka taa yɔrɔ jugu la ka sitanɛ baaraw kɛ ka boli baaraw kɛ pour que ka nafolo sɔrɔ mais k'a f'u ye dɔrɔn kuranɛ de ka teli ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Iza wakati nafolo baara baara jɛlen don conséquence t'a la wa ale de ka teli o ye teliya dan ye. Wa diɲɛ bɛɛ bɛ se k'a kɛ. I bɛ dugu o dugu i bɛ jamana o jamana i bɛ quartier o quartier i bɛ se ka iza wakati baara kɛ. I dan ye ka weleli kɛ an ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98. N'i ye weleli kɛ nin numéro in na ni Ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N bɛ segin numéro in kan +223 72 24 02 98. O tuma maa minnu garizigɛ bi an bolo yarabi Ala k'olu tulo don an kumakan na.